Nimwe masora chama nzigi meka nyamada kanyeshi njabara numa wala safa munyabise sora ufe Sherifla TV bimonanga kuna foni na mimi na wala like auye Malik nga anijien fanwara ukunga mbafo yangoni hap masele bakuruba kuna foni ufle. Bonya masigingena do sigira singande nendemene anga minisiri so menyashime dine kone batokuma kerengere nyana silama dine nyemo ulu joyoro bonyana silama ya dine charilila beni basigi kono jamana ya rebiseka basigi chukumi uko jalami ma ko médaille de chevalier de l'ordre national et du mérite national avec effigie abeille utaraka tengu ula. Tominume anga jamana kono association pour le Mali APM numa nyema ni oye ministre Mohamed Ali Bachili ukeme ka dongerengere nenda farukulu labana segesegali dongerengere ne kanyeshi anga makoro ma minu jiu biridimbe jango ni zungalo nyakoro laina ubarakera kala bongoro kauka kene yasula ni oye ses komunye bamananga kuna fone na mabawu nunu de minu ne swani ubi wala awiye awdangana. Médaille de chevalier de l'ordre national et du mérite national avec effigie abeille jalado bonyamasegin jalado abenyeshi moma anga jamana kono maminu njoyoro bonyana ube barada mina wulika jo minu ngera ufe jamana jo kadara kono ministre so menyeshi me dine ko ani batokoma oyekena sigi singande ndemene ka wale nyumando ni bonyamasegin ka nyeshi kerengere nyana anga dine nyemoma ka sabuke uye wulika jo ni beni basigi minu lanyini silamaya dine baraketo ufe ukadugu jeko mukaninda barawla obonya masegin jala indara ka tengu ula ka donga fo faso nyebe uka baraketa ula anga maminungume akene ka Sherifla TV jabarani tokola kafune Bachili anaka jatala sedunyare. Au nom du président de la République et en vertu des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous faisons chevalier de l'ordre national du Mali. Ni wale nyumandon kene ani jonjon di kene misigile fleni senka cérémonie de décoration asigira senka ministri sola minga chaw benendo dine ko ani batoko ko nyawnyane bolima anga jamana kono anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita aleka lanyini anaka yamaruya kono wala sa ka foli ani wale nyumandon kada mogo ka munu garjige dona ni médaille nununa ala nu yeru ka wulika jo anu ka chesiri jamana deme nyogonyalila kerengerene ala ben sabatili ani silameya demeli anga jamana kono amba wala donia ka fo wale nyumandon jonjo mimbe nino ni abe wele ko médaille de chevalier de l'ordre national ani jonjon were mimbe nino ni obe wele ko mérite national avec effigie abeille ni jonjon flanunu ode taraka ke bunya maseginyi ka kalifa dine nyamugo chamana alimamiu ani wajulikelaw anye ni médaille dine ke dina nyamugo ma fo ka dongo do barala jamana basigile ni beni nyogondeme sabatili la aw ere ni sondia unya dawka alhamdulillah depuis Elaji Ibrahim Boubacar Keita nana jamana ni nyamugo la dina mo ma black refe ni ashien flana e médaille bedi ni teka la bamfana yi donc adiru makumi kama go chesiri mina dongo do jamana ni kono ka basiki ka mo tindo nyogona ka duwauta mimba to harsa dina joro kaye hadama deunka sininya tagala donc jamana kuntigi togola ministère barakela obe togola kufu harsa ka nyino fo ka duwa ke jamana yi ka duwa ke jamana kuntigi bare ni hakli nyuma mbe boale de la be klenka fo ne ministère mais sabu anga na nyino ko wala Ibrahim Boubacar Keita donc harsa la ka baran nu nyambulu ka dina sabati ka anke mawiye minumbe ku ka jamana fe minumbe ke mala de ni sondia ani farifoni kono nana mogo munu garjige dona ni médaille nununa uye foli ani walinymando ta ka nyeshi anga jamana kuntigi Elaji Ibrahim Boubacar Keita ma ani Mali ministri so minga chaw benendo dina ko ani bato ko nyawnyana bolima anga jamana kono kada uka walinyumando ni na ka nyeshi oluma bari sabu kada ka ko mogo do chesiri lendo ngai ka barakelente don iye ni nye ka danaya de da anka jamana fe jamana nyama fe no Elaji Ibrahim Boubacar Keita ani a ministry mi no obe dina ko kuna no e chorno hash jaloe uye ni mbonya min ke anye kada ka uga koloshiru de bora anga bara no kan o kuma ujaranye amba ala deli subhanahu wa ta'ala widana ya min da anka na fo anga no jigi waro o ko fambe folin wala nyuma donke anga gide no e Said Sharif Usman Malal Haidara ale mi nye groupement nyemo bay sabu ale ka bonya de kono ni amfana ye ni soro
an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala ka sini kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o di an ma an bɛ dugawu kɛ jamana fana ye ala k'a basigi ka a kolosuma ala subhanahu wa ta'ala a ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen sabula ni galondi min dira ani ni médaille di min dira a dira yani kulu minnu no o bɛ silamɛya in kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ jamana in ye laïki de jamana in laïcité de b'a kɔnɔ u tɛ taabolo fusaya ka tɛmɛ taabolo kan ni jamana y'a dɔn k'a fɔ an fana bɛ an nin bɛ jamana jɔli la ka médaille di an ma an b'a fɔ jamana ye ani ce o tuma na ala subhanahu wa ta'ala ka anu sara ala ka ato an ka se ka baara kɛ jamana in ye hali bi ni wale ɲuman dɔ jɔnjɔn ni o ye médaille ninnu ye a bɛ kalifa mɔgɔ la ka da i ka kɛwale ani ka cɛsiri baaraw de kan o b'a jira k'a fɔ ni jɔnjɔn in n'a kalifara jamana kɔnɔden o jamana kɔnɔden na a ka kan a kalifara i la ka da cɛsiri min kan i ka dɔ fara o kan hali bi ni min ma fara o cɛsiri baaraw kan diɲɛ don o don fɛn kana bɔ a la tɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni u k'u ma ko association pour le Mali les APM u n'u ma ɲɛma ministre Mohamed Ali Bachili u kɛmɛ ka hakilinan da ni ka tile kelen da tile kelen min ni o bɛ kɛ farilabanaw sɛgɛsɛgɛli don gɛrɛngɛrɛnnen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin an ka maakɔrɔw ma minnu siw janban bɛ jango ni sunkalo ɲɛkɔrɔla in na o baara sigira sen kan kalabankɔrɔkaw ka kɛnɛyaso de la min ye ministre Mohamed Ali Bachili ani association pour le Mali APM maaw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ kafunɛ nga fɔ Amadu Jara ani Sheka Ja olu de kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la a kɛra Juafuranjɛ tɛmɛ ne kunjɛtɔ ni o ye weekend ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sigira sen kan walasa k'o denw kɛ banabaatɔw lajɛlidenw ye fufalaki ani ka furaw ta k'a di u ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in sigira sen kan jɛkulu de fɛ jɛkulu min bɛ wele ko APM ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Mali minisiri bolo min ka caw bɛnnen don dugukolokow ani jamana forobasow koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni adamadenya dɛmɛli waleya don kɛrɛnkɛrɛnnen a taara ka ɲɛsin mɔgɔkɔrɔba sijɛw de ma APM jɛkulu fɛ wa sigida 16 ka fara Bamakɔ faaba kan consultation don in ani furadi don in sigira sen kan o yɔrɔ kofɔli ninnu de kɔnɔ tɛgɛrɛ duma ani ladala dɔnsen kɔrɔw fɔli kɔnɔna na APM jɛkulu ma ɲɛma ni o ye Mohamed Ali Bachili ye a bisimilala Kalabankɔrɔ dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ ni o ye Asako ka ye nin y'an bolo kɛnɛ daminɛ dɔ ye sewa kɛnɛ iko sunkalo surunyara an ka APM kɔnɔna na maa caman bɛ yen minnu bɛ baara kɛ santé olu y'a yira an na k'a fɔ ni nin waati sera maakɔrɔw caman bɛ yen u bɛ don sun na k'a sɔrɔ u t'u ka kɛnɛya cogo min n'an sera ka wuli ka u dɛmɛ u ka kɛnɛya jateminɛ u bolo ni fura ka kan ka d'u ma k'a d'u ma o bɛ fisaya an fana ko a ye taabolo dɔ sigi APM kɔnɔ mun bɛ kɛnɛya ko jateminɛ ni an bɛ taa dugu minnu na an ka se ka taa maaw dege kɛnɛya taabolo kan APM ye jɛkulu ye jɛkulu min ni a ka wuli ka jɔw bɛnnen don dugukoloko mankanw koɲɛw ɲɛnabɔli kama ani dugukoloko nasira fɛ mɔgɔ minnu ni u kumaniyara u ka hakɛw ma ka fɛrɛ ani dabaliw sigi sen kan walasa u ka hakɛw ka segi u ma cogoya min u ka o baara tɛmɛnen kɔfɛ APM jɛkulu labanna k'a kanu k'u sen don adamadenya dɛmɛli baara dɔw la walasa ka dɛmɛɲɔgɔnya wale ta k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya nasiraw fɛ Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka wasa kama walasa cogoya min na kɛnɛya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ Kalabankɔrɔ kɛnɛyasoba in kɔnɔ a bɛ taa se fo mɔgɔ 100 la minnu lajɛra kɛnɛyatigila mɔgɔw fɛ ni k'u ka banaw sidɔn ani ka furaw ta k'a di u ma ala ni APM jɛkulu a ka ni adamadenya dɛmɛli baara in sababu la ka ɲɛsin sigida caman dɔgɔtɔrɔsobaw ma nin baara an bɛ furadi de la silamɛw ma ani Mali bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ sunkalo nata in na APM tɔgɔ la furudimi ani dusukundimi ni tension bɛ mɔgɔ minnu na an b'o furadi de la ka bɛ dugu jɛra commune caman na Bamakɔ kɔnɔ APM ye tɔn de ye hakɛ ɲini tɔn de don mais a sun donnen bɛ ministre des domaines de la Mohamed Ali Bachili tile 2 ka tugu ɲɔgɔn kɔ APM jɛkulu a ye nin consultation lajɛ k'a sigi sen kan ka ɲɛsin sigida 16 ma o sigida kofɔlen 16 ninnu na Bamakɔ sigida 3nan b'o la sigida 5nan Kulukoro marabolo
Maraka kungo, Jelibugu misiri, ani Bamako misiriba, hakilina kelen pe o kadara kɔnɔna na. Mali jamana kɔnɔdenw ani a sigidala mɔgɔw ka lafiya an'u ka kɛnɛya kama. APM jɛkulu ma ɲɛma ka fɔla. A ko u ka ni adamadenya dɛmɛli baara in ni o ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan walasa mɔgɔw ka se ka t'u ka banaw sidɔn fu ani ka se k'u garijɛgɛ don a furakɛliw la ni furaw dili ye u ma. Ko a baara tɛna danni ma. Ko a tɛna janya tuguni k'u n'a lajɛ sigida wɛrɛw kɔnɔna na. Ka nin don ninnu sigi sen kan yɔrɔ wɛrɛw la. Walasa APM jɛkulu a bɛ se ka jeniyɔrɔ fin cogoya min na Mali jamana jɔli baaraw la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la adamadenya dɛmɛli nasiraw fɛ ni kɛnɛya ɲuman sabatili ye. Centre hospitalier universitaire Yota anga jamana kɛnɛyaso do olu ka lajɛ balale ni u ka ma ko session extraordinaire o ta ko wɔrɔna kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɛmayaso ni o ye conseil d'administration ye olu ka lajɛ balale senfɛ ɲɛmayaso kura dɔ sigira sen kan min bɛna baara kɛ san 5 kɔnɔ o baaraw kɛra ka bɛn ni ntɛnɛndon mɛ kalo tile 20 ani 2 ye u yɛrɛw jabala la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Seydou Ɲare ale sera ka fɛn min sɔrɔ o de filɛ nin ye. y'a fɔ cogo min na ni an ka sigi wɔɔrɔnan balilen ye a bɛ fɔ min ma conseil extraordinaire o tun tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ kura dɔw de nana don an ka bureau la conseil d'administration bureau la mɔgɔ dɔw nommé na décret kura ta la ka mɔgɔ dɔw nommé donc olu ka sigili o bureau falenni donc a kɛla o de hukumu kɔnɔna na an profité la o fana na bureau minnu fana bɛ bɔ la donc ka tasibila kɛ ka lase olu ma. Donc o de kama o maaw fana nana donc ka foli lase ka taa olu ma bara dɔw bɛ yen nɔ u san 10 filɛ u bɛ baara kɛ conseil d'administration nin na donc jaabi ɲumanw sɔrɔla Yota ka baara hukumu kɔnɔna la donc n'a ma ɲɛ k'u bɛ taga conseil d'administration dun fana ye jɔsen belebele de ye an ka organisation la après la direction donc u jɔyɔrɔba bɛ yen olu de b'an bɛrɛbɛrɛ n'u ka kangaridaw kanw ye an'u ka hakili sanumaniw ta ka ɲɛsin an ma an ka tɛŋa ka tɛmɛ sira minnu fɛ an ka se ka an ka baara kɛ ka ɲɛ hakili ɲuman na donc o baara kun kɔnɔna na o mɔgɔw ka kan ni foli ye u ka kan ni tanu ye donc an y'olu wele alors k'an ka ŋaniya yira u la tanuni lase u ma ka sɛbɛn fura d'u ma gafe d'u ma min b'a yira k'a fɔ Yota baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u n'o tanuniw ka kan k'a yira kura minnu fana bɛ na tanuni minnu kɛla olu fana ɲɛnɛ u fana k'i wasa don o la u ka fɛn kɛ min ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlenw fana ta kan walasa Yota ka taga ɲɛ a ka kɛ nafama ye an ka jamanadenw ani an ka farafinnadenw bɛɛ lajɛlen ma. Sani n ka don kuma na n bɛ général fo a ye baara min kɛ conseil d'administration kunna ni san 10 tɛmɛnen an ye baara min boloda a ye baara min boloda an kɔni an bɛ continuer o fɛ ni kura min bɛ yen pour que Yota ka yiriwa halisa Yota ka taa ɲɛ yeli ni yeli kɔni o ye koba ye mɔgɔninfin bolo n'i tɛ yeli kɛ fɛn caman b'i jɛ Yota dun o baara kɔnɔna na o donnen don Mali la o donnen don jamana ko kan ni conseil d'administration kura min sigira a ka d'an ye an ka tɛmɛ kɔrɔlen kan o dusu kɔni de bɛ conseil la n y'o de fɔ a ye a taara a ma taa n'an kɔni cogo cogo an kɔni mako b'a la an b'a wele n'a mako jɔra la an fana y'a ɲininka a jɛnna n'a ye a sɔnna a ma comité d'administration an ka ca mɔgɔ 18 ka fara mɔgɔ caman wɛrɛ kan ani n bɛ wele ka ne bila bɛɛ ma minnu bɛ conseil la ani Yota baarakɛlaw an k'an jija halisa Yota ka taa ɲɛ. An ye baara kɛ nin san 10 kɔnɔ an ye baara min kɛ tan u ka continuer o fɛ fɔlɔ u ka tila ka o kɛ fo ka tɛmɛ an kan pour que Yota tun bɛ cogo min na fɔlɔ parce que fɔlɔ la Yota tun de ye dɔgɔtɔrɔso ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ ɲa furakɛ farafinna bɛɛ bon bi na jamana caman bɛ yen Yota ɲɔgɔn dɔ b'u fɛ yen mais a tɛ Yota bɔ mais u ka baara kɛ pour que Yota ka se k'a ka danbe kɔrɔ sɔrɔ fo ka tɛmɛ o kan sisan Yota bɛ baara minnu kɛ sisan o ye baara kɔlɔ gɛlɛnmanw de ye
nya bana ka fanfɛla la an ye formation caman kɛ caman taara extérieur la an ye an partenaire dɔw wele minnu nana yan ka bɔ Faransi ka bɔ Allemagne dugu ninnu na ka bɔ Inde pour que u kana an ka mɔgɔw former yan sisan an bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ alhamdulillah mais hali bi baara ma ban équipe kura min bɛ na olu de b'o tɔ continuer sa. Donda Kawuria kɛnɛ dɔ sigira Sengan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko min ma ko atelier de partage des acquis de la formation sur le genre et la chaîne de valeur agricole tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ ka maaw ka Donda Kawuria kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna falakaw ni balakaw ni ɲɔgɔn cɛ sɛnɛ kɛyɔrɔ la ka daminɛ sɛnɛfɛn sɔrɔli la ka taa se fɔ a jagoli ni a dunni ma. Balakaw ni falakaw bɛ se ka damakɛɲɛ an balakaw kana den kɛrɛfɛ ka sabu kɛ musoya yɔrɔ ye kɛnɛ in hakilina tara maa minnu fɛ jɛkulu min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka jɛkulu ma ko Agri Pro Focus u ni u dɛmɛbaw dako min dara ka babu o kan o ye de k'a fɔ genre socle du développement des chaînes de valeur agricole min ye an balakaw ye o fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yiriwali nasara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛko binako kan nin baara in kɛra tarata mɛ kalo tile 23 partenariat Bamako Angers tɔgɔlaso la ka fana bacili n'a ka jatala Seydou Ɲare kun bi. Nin kalanbulon in ani hakili jagabɔ kɛnɛ min sigilen filɛ sen kan Agri Pro Focus fɛ n'o ye cakɛda ye min bangena k'a bila sen kan walasa ka sɛnɛko a n'a nafasɔrɔ siraw don ba la a laɲini gɛlɛma o ye ka dɔnniw kanwuriya ka ɲɛsi cɛ ni muso ka hakɛ damakɛɲɛni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabini ni sɛnɛfɛnw nun don kuma fɔɔ ka taa bila a bayɛlɛmali yɔrɔw la k'a lajɛ cɛ ani muso olu ka sɔrɔta bɛɛ lajɛlen ka kɛ damakɛɲɛ ye min b'a to ɲɛdakura bɛ se ka di musolakaw ma sɛnɛko nasiraw fɛ sɛnɛ nafasɔrɔ siraw la. Bi lajɛ in o ye n'i ye an ka sɛnɛfɛnw jateminɛ an y'a ye k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon ara kosɛbɛ kosɛbɛ donc pour que hali bi ka se ka o jɔyɔrɔ in fa an ye nin lajɛ in sigi o de kama nin lajɛ in ye Agri Pro Focus ka kalansen dɔ de ye o kalansen a bɛ kalo kɔnɔntɔn de kɛ o y'a kun fɔlɔ ye kalo kɔnɔntɔn tɛmɛlen i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen n'an ko ma koci n'o ye lasigiden ye ale bɛ tɛmɛ an ka musojɛkulu fan fɛ an ka duguw la k'a lajɛ hali bi musow yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye ni ka sanga ni an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali ni fo ka taa se a feereli ma muso jɔyɔrɔ ye mun ye donc mun bɛ se ka kɛ pour que ka se ka musow jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ kosɛbɛ et que musow ka se ka nafa sɔrɔ a la donc o de y'a to Agri Pro Focus ye vraiment nin lajɛ in sigi pour que hali bi muso jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogoya min na ka sanga ni an ka sɛnɛfɛnw ye hali bi sɛnɛ bɛ se ka don dala cogo min na Mali kɔnɔ hali bi Agri Pro Focus fana a bɛ se ka bilasirali kɛ cogoya min na ka sanga ni musow ye ka sanga ni an ka denmisɛn jɛkuluw ye an ka laɲiniw ye min ye nin kɛnɛ in na hali bi komi n y'a fɔ cogo min na kalansen de don ni kalansen ni a sera ka faamuya mɔgɔ caman fɛ i b'a sɔrɔ somɔgɔ sama bɛ sɔrɔ a la ni somɔgɔ sama sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ a kunnafoni bɛ jɛnsɛn donc an ka laɲini ye hali bi muso jɔyɔrɔ ka se ka fa an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali fo ka taa se a feereli ni a kunkan wɛrɛw ma muso jɔyɔrɔ bɛ se ka fa a la cogoya min na muso bɛ se ka yiriwa ka sanga ni sɛnɛ ye cogoya min na. Nin kalanbulon in ani hakili jagabɔ kɛnɛ in a bɛna kɛ sababu ɲumanba de ye a kalandenw ma u ka se ka dɔ fara u ka faamuyata an'u ka ɲɛdɔnw kan ka ɲɛsin genre ko ma cɛ ni muso damakɛɲɛni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛkɛfɛnw olu nafasɔrɔ siraw binakun kan. An bɛ ka hakili jagabɔ ka ɲɛsin i n'a fɔ fɛn fɛn ye an ka nafafɛnw ye jamana kɔnɔ mun cɛw ni muso de b'a kɛ a nafaw n'a sɔrɔla a ka kɛ nafama ye mun bɛ ɲɛsin musow ani cɛw bɛɛ ma parce que an y'a ye cɛko caman na ni nafama fɛn sɔrɔla musow sen bɔ b'a la donc musow sen ka don a la o de ye an ka laɲini ye o de ye genre de développement ye. Tile kelen hakilina falen-falenw kɔnɔna na laɲini dɔw o bɛna kɛ kalanden ninnu fɛ minnu ka dɔnni kankuriyara ka ɲɛsin genre ko ma min bɛ tali kɛ sɛnɛ nasiraw bɛɛ lajɛlen kan laɲini minnu ni baara bɛna kɛ ni o hakilinaw de ye walasa cɛ fara muso kan bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ se ka bonya cogoya min na sɛnɛko nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw jateminɛw kɛlen don k'a ye k'a fɔ olu minnu niyɔrɔ ka dɔgɔ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma kono wari jamana kɔnɔ ntɛnɛn mɛ kalo tile 22 Buwake hali bi maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kun ye mugu ni kisɛ ta ka fara
Alassane Dramane Ouattara ni a nɔfɛ kɛlɛcɛw ka kuma min na ni gbagbo bana ka bɔ fanga na jamanakuntigi sigilalataw jaabiw jalen kɔfɛ Alassane Dramane Ouattara la ni u bilama maramafɛn minɛn bɛ u la u ma kɛ surasiw ye bilen u k'u ma ko les démobiliser ntɛnɛndon bɛ kalo tile 22 olu ye wulikajɔ kɛ Buwake ka jira k'a fɔ olu yɛrɛw mago jɔ bɛ fɛn dɔ fɛnɛ na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmayaso kun gɛn kun bɛ ka minisiri bila ka taa Buwake kɔnɔ minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma ka sababu kɛ ntɛnɛn dɛmɛni walikɛlɛ juwa furancɛ jan dɛmɛni surasiw ka wulikajɔ senfɛ maa minnu ni u bɛ wele ko les démobiliser u ma kelen ni tora surasiw ka wulikajɔ la tuma min na u bɛ k'u ka tɔrɔmɔɲɔ tɔ ɲini o mina jamana ɲɛma ye minisiri muso bila ka taa minisiri min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ ma a ka taa ye janaja ju la démobiliselen ninnu ni o ye surasi kɔrɔ ninnu ye u taara sumara yɔrɔ mɔrɔgu de minɛ ka taama yɛrɛ bali ka kɛ a yɔrɔ la ka jira k'a fɔ olu fɛnɛ mago bɛ u ni yɔrɔ ta la fɛn ka fɔ u ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni maa ninnu bɛ ti jɔ maa 6 ɲɔgɔnna de la minnu gɛn kun bɛ ka mugu ni kisɛ ta tuma min na ni Laurent Kudu Gbagbo yi murukuru dakoya k'a tɛ fanga bila a binnen kɔfɛ jamanakuntigi sigilalataw la olu de farala jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara ka kɛlɛ bi Gbagbo ni a ka kɛlɛcɛw ka dɔw kɛra surasiw ye minnu ni surasiya man kan olu maramafɛn minɛna olu la u kɛra démobiliser u ye nka u kun kan ka don muruba kala la ni baaradaw dili ye u ma u bɛ se k'u yɛrɛ balo ni a ye cogo min jamana ɲɛmaso kɔni gɛn bɛ ka jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'i seko kɛ u ye nka maa ninnu gɛn bɛ ka jira k'a fɔ ɲinɛn bɛ ɲini kɛ olu kɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Yopougon ni o ye Abidjan kin fɛnɛ ye waati kelen fɛnɛ na u tɔw minnu fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ ye mɔgɔw ka muɲukumanya ka bali o yɔrɔw la lakana tigilamaw de wulila sa a kana na kɛ surasiw ka wulikajɔ ɲɔgɔnko ye ni ka taa tiɲɛni don maaw kun olu y'a lajɛ k'u bɛ lakana sabati k'u caca aya ko in kɔni n gwɛlɛra an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi in na maa ninnu kɔni kan bɛ ko fɔ tɔrɔmɔɲɔ dɔ ka jɔ u yɛrɛw ye Gambie jamana kɔnɔ Yahaya Jammeh jamana ɲɛma kura bilama bɛ Guinée Équatoriale nka jamana ɲɛma kuraw minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ bi Adama Barrow n'a ka fanga kɛmɛ ka wulikajɔ dabɔ a nɔfɛ k'a fɔ a ka nafololafɛn minnu bɛ Gambie jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ labala u k'a ma ko gel des avoirs ka sabu kɛ ko u ka sɛgɛsɛgɛliw n'a mɛ bɔ a kan k'a fɔ Yahaya Jammeh ka fanga a bin kuma yani a ka jamana bila k'i kunda Guinée Équatoriale kan k'a ye faso nafolo bɛɛ lajɛlen de cɛ ni k'i kunda Guinée Équatoriale kan o kumana kiiri min ni o bɛna ɲɛsin a ma o ka baara bɛna bɛn ɲɛɲininiw de ma nafolow ma na ye fan minnu fɛ ka bɛɛ lajɛlen gazaliw ka fara ɲɔgɔn kan minisiriso la minisiri min ɲɛsin bɛ kiiriko ma ale kɛn bɛ ka jira k'a fɔ bibi in na u ka sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛn bɛ ka sira caman de jira u la k'a fɔ Yahaya Jammeh a ka nafasɔrɔ siraw olu caman kun bɛ a ta yala a bara ta k'a bɔra jamana kɔpasa de la o kumana u b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan sa ni o y'a sɔrɔla a b'a fɛ ka to Guinée Équatoriale ka mago mana jɔ nafolo min na k'a yɛrɛ bolo ko b'a tɔgɔ la ni hakilina min dalen filɛ nin ye sariya binna k'u kan a tɛ se k'u sɔrɔ bilen a se t'u rɔ bilen o de ye gel des avoirs ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye miliyɔn caman ye dolari wari la kɛmɛ ka jira k'a fɔ Yahaya Jammeh ko de tunu bɛ a nɔna dolari wari miliyɔn 50 kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko yana ka bɔ Guinée Gambie jamana dafɛ k'a bɔra ni o ye ntɛnɛndon bɛ kalo tile 22 minisiri min ɲɛsin bɛ kiiriko ma Abubakar Tamatu ale ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ a ka nafolomafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ labala an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔnti 88 jamana ɲɛmaakuraw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u bɔra o de nɔna Yahaya Jammeh kɔ bankiw la cakɛdaw minnu ye kɛn yɛrɛ ye u ye o tani na ɲɔgɔn na ko o bɛ a ka bolo kan o de kɔsɔn u kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u kɛn bɛ ka wulikajɔw dabɔ dugukolow minnu bɛ yen forow minnu bɛ yen baganw minnu bɛ yen baganfaa yɔrɔw minnu b'a bolo ni o ye abattoirs ye u bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ k'u bila jamana ɲɛmayaso ka bolo kan Robert Mugabe Zimbabwe jamana ɲɛma ka fanga ɲini jɛkulu ZANU-PF kɔnɔ u yɛrɛ dama fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ barisabu ka da kan ntɛnɛn dɛmɛni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka dugu min bɛ wele ko Bulawayo yen ZANU-PF tɔndenw yɛrɛ dama fɔra ɲɔgɔn kɔ denmisɛnninw ni maakɔrɔw de ye bolokuru de wele ɲɔgɔn na lɛrɛ 6 ɲɔgɔn na u ma se ka ɲɔgɔn faamu fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ a jabala la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko in tɛ dɔwɛrɛ ye Robert Mugabe n'a ma ɲa k'a fɔ si bɛ ka birindi k'a bɛ ka taa dɛsɛ ye o kumana a nɔna bila fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya la fo ka taa se jamana kuntigi sigikalataw yɛrɛw cɛbɔ ko ta fa fɛ o de bɛ ka ɲɛɲini denmisɛnninw ni maakɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka Bulawayokaw fɛ denmisɛnninw de y'a jira k'a
fo maa min sigira fangaɲinijɛkulu ɲɛmaaya la mara in na maadi don maa min tɛ olu dɔn na maa ye o kumana u ti jɛn ni a ka sigili ye nka maa minnu ye Zimbabwe politiki bina ko jateminɛbaw ye olu y'a jira k'a fɔ u kɔni da in bɛ ɲini kɛ bilikanboli ye ka sabu kɛ Robert Mugabe cɛkɔrɔba hali n'a sɛgɛn bɛ bi a kɛn tɛ k'a fɔ maa ye k'a fɔ a bɛna sigiyɔrɔ in don maa bolo fɔlɔ bari sabu ka da ka jamanakuntigi kalata min bɛna kɛ san wɛrɛ 2018 a kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a ye cɛ bɔ ye o la o kumana a bɛ kɛ u bolo u soli mɛn nka u taaman dɛ. An bɛ awladɔniya k'a fɔ Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame a ye baro lasigi dɔ yamaruya ani kunnafoni di gafeba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko Jeune Afrique. Rwanda kunga a hakilinata ye fɛn min ye a yɛrɛ faso o tɛmɛnen kɔfɛ Paul Kagame a b'a fɛ farafinna tɔnba Union Africaine ka kɛ cogo bɛɛ. Congo Kinshasa jamana ɲɛma kɔrɔ min wɛna ka bɔ fanga na n'a taara sa jamana kɔ ka Maréchal Mobutu o ka bili o lahalaw a ye i da se o ma. Sira caman bɛ yen Paul Kagame i da se minnu ma nka min jɔra maaw hakili fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye a yɛrɛ kunkanko ye a kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale kɔni n bilama k'a fɔ de k'a bɛ sa fanga na o kan dɛrɛ a b'a fɛ ni ka lajɛ k'i sɛgɛn nafiɲɛ bɔ. An bɛ awladɔniya k'a fɔ don dɛmɛnenw na Paul Kagame ka jamana kɔnɔ Rwanda faamaw ye a lajɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la ni forobakalata dɔ labɛnni ye u ko min ma ko référendum o sen fɛ jamana de fanba jɛra ni fanga ka laɲini ye ni o ye ka sariya sunba ferekete yɛlɛma jamanakuntigi ka lahala yɛlɛma ka don a la Paul Kagame ka se k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya wɛrɛ ɲini o ye sira sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi kalata min ni o bɛna kɛ san 2017 in kɔnɔ Paul Kagame a bɛ se k'i kanbɔ o tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ se k'i kanbɔ ni manda wɛrɛ tɛmɛna nka a yɛrɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ale t'a fɛ ka sa fanga na o kumana a ka campagne kɔnɔ yɛrɛmankutu baaraw ma na daminɛ sisan jamanakuntigi kalataw la a bɛna lajɛ ni nka a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ni nin manda in kɔni dɛmɛna a tɛna manda wɛrɛ ɲini a bɛ k'o labɛn sabati o tɛmɛnen kɔfɛ Paul Kagame a da sera fɛn min ma o ye farafinna tɔnba Union Africaine yɛlɛma min kan ka don a la ni jamana ɲɛmaw yɛrɛ kun gɛn kun bɛ k'o baara kalifa ale la n'a ma ɲɛ k'a fɔ hakilina bɔra a la a ye kɛnɛ dɔw sigi sen kan Rwanda jamana kɔnɔ maa minnu ka dondaw ka wuriyalen don tɔ ka baara kɛ cogow la ani olu jara ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilina dɔ ta k'o tɛngu farafinna tɔnba Union Africaine na min ni baara bɛna kɛ ni o ye don nataw la nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka laɲini ye fɛn min ye a b'a fɛ farafinna tɔnba Union Africaine a ka se ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min di dulon setigi jamanaw na diɲɛ seleke naani bina k'u kan i n'a fɔ misaliyala bi farafinna tɔnba Union Africaine bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ a ka nafolo fanba a bɛ baara kɛ ni nafolo min ye o musaka bɔba fanba ye nasarala tɔnba Union Européenne de ye walito dun bɛ maa damɔsɔn de Paul Kagame b'a fɛ farafinna tɔnba Union Africaine ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o yɔrɔ in na o tɛmɛnen kɔfɛ ni dantigɛli fɛn o fɛn bɛ kɛ farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kan kelen fɔ i n'a fɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI kunkanko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn jɛ o ka kɔrɔ don min ye farafinna ani diɲɛ seleke naani setigi jamana tɔnba tɔw ye olu ni ɲɔgɔn cɛ cakɛ ɲɔgɔnya olu fɛnɛ ka kɛ jɛ ye jɛ min ni a bɛ kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ ninnu ye Paul Kagame ka laɲiniw de ye a da sera ninnu kelen kelen ma kunnafoni di gafe Jeune Afrique ye. Diɲɛ seleke naani Bamaji jɛkulu État islamique y'a deli ko lama ka bɛn ni ntɛnɛn mɛn kalo tile 22 ye Angleterre duguba la dugu min ni u k'a ma ko Manchester ɲɛnajɛ kɛ so dɔ concert ye Amerikikaw ka dɔnkilidala dɔ de nana kun don ɲɛnajɛ la maa min na ɲɛnajɛ bɛ taa kunjɛ Bamaji min kun bɛ maaw cɛla ale sina ka furumara ni wuli ni a yɛrɛ ye ka maa 20 ani maa 2 ɲɔgɔn na bɔnɛ ani nani ka maa 60 ɲɔgɔn na ka olu jogi a kɔni bilama État islamique kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ a kana ɲini yɔrɔ jan de nɔ do an bɛ awladɔniya k'a fɔ min ye ko ɲɛ a kɛra tuma min na denmisɛnninw jara wele la bari sabu ka d'a kan maa fanba kun ye den daninw de ye ɲɛnajɛ kɛ so in kɔnɔ nin bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 2005 nin n'a ɲɔgɔnna attentat ba ka Angleterre jamana sɔrɔ bawo san 2005 juillet kalo tile 7 ɲɔgɔnna dɔ kɛra min ye maa 50 ani maa 2 bɔnɛ ani na k'a fɔ ko maa ka tɛmɛ maa 20 nin bɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye san 2005 ni ɲinanjɛ bibi na ɲɛmaw olu kɛmɛ ka wuli ka jɔw kɛ ka labɛn sabati kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Theresa May ministre ɲɛmamuso min bɛ jamana kunna ale kɛmɛ ka labɛnw sabati min bɛ se ka to lakana bɛ se ka bonya fa bɛɛ fɛ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ k'a sigi ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bacili don yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.